Amini jɔrɔ o bana jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo sini jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express be i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga sini jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jaabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma e frère cargo express ka i to mali la yan nɔ ka wari ci ka taa sini jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minan ci ko la cogoya min na. An bɛ araba la bi mɛ kalo tile fɔlɔ sanba 2024 an minnu sɔgɔlen don an na mali kɔnɔ mali kɔ kan mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila bi aw ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. kunnafoni daminɛ la FMI ni o ye Fonds monétaire international ka sanga ni olu kɔni kɛlen k'a yira k'a fɔ u bɛna se fo wari miliyari 72 kɔni juru don an ka jamana ba maliba la walasa a bɛ se k'a boloma dɛmɛ cogoya min na ka se ka kuranko gɛlɛya ka se ka o kɔni nɔgɔya cogoya min na o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye FMI yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw ye ni o kɔni Fonds monétaire international ani a conseil d'administration olu kɔni ka sigi ka fɔ olu kɔfɛ u ni an ka jamana ɲɛmaaw kɔni sera ka fɛn min k'a dɔn ka fɔ kan kelen ka min yɛrɛ la kɔni juru kɔni mina don an ka jamana na joona walasa an bɛ se k'an yɛrɛ dɛmɛ cogo min kuranko kɔni na hako kɔni ɲɛminɛlen kɔni tunu an ka jamana sɔrɔko minisiri fɛ ni o yɛrɛ kɔni Aluseni Sanu ye. Kidali région na agila ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga ni avril kalo tile 28 karo gɛlɛntina tigilamani o kɔni groupe armée terroriste dɔw kɔni olu kɔni yɛrɛ nana u yɛrɛ di an ka jamana fintigilakaw kɔni ma u kɔni nana ni u ka kɛlɛkɛminɛn fɛn bi u bolo u nɔfɛ ka yira k'a fɔ ko olu kɔni ti kɛlɛ la tuguni olu kɔni tina u ɲɛsin an ka jamana ma tuguni k'u bɛna karo gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma walima binkani walew ta ka ɲɛsin a ma hukumu kɔnɔna la fintigi ɲɛmaw kɔrɔ ko k'u bɛ a perepere latigɛ k'a fɔ ko ni maa minnu kɔni nana u yɛrɛ di u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ walasa ka se k'a dɔn u kɔni bɛna minɛ cogoya min na wa o kɔfɛ u kɔni nana ni fɛn min ka dɔn k'a fɔ minɛ minnu kɔni ye o kɔni caman bɛ tali kɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye bolimafɛn 5 bɔyanko la o kɔfɛ armement caman ni o dɔw yɛrɛ kɔni na i b'a sɔrɔ mitrailleuse kɔni b'a la ani munition baden o b'a la fo ka taa se kɛlɛkɛminɛn suguya caman wɛrɛ olu kɔni ma o kɔni waleya in fura kosɛbɛ an ka jamana état major général des armées kɔni fɛ a yira k'a fɔ ko ne nafa ka bon ka tɛmɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ fasodenw kɔni fagali kan ka sɔrɔ u ma min u ma bɔ o kama ha kɔni ko k'u bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ an ka fintigilakaw bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka jamana kɔni basigi ka jamanadenw lakanda ani k'u bolofɛnw lakanda. Beta gauka olu fero tɛnɛndon ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 13 wagatiw ye fɛn min ye groupe armée terroriste maa dɔw kɔni ni o kɔni karo gɛlɛntinɛ tigilama dɔw kɔni u ye binkani wale ta ka ɲɛsin fɛn min ka dɔn k'a fɔ Gao kɔni dugu dɔ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka dɔn k'a fɔ a poste de coordination du mouvement des forces patriotiques de résistance ni a bɛ fɔ min ma kɔni ko CMFPR1 2 et 3 ni o kɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ Kaji dugu kɔnɔna la fɛn min Gonzure yɛrɛ kɔni commune kɔnɔna la. An bɛ
amena mopti ka olu feno ka sangani tenendo en avril kalo kile muga ani konoton krenkrene nege kanye konoton ka tabla nege kanye ta wagati ula ma marfatiki buna tike balido koni pinkani waleta kanye shifeme mopti pulsila ka koni ma kuna foneo koni aira ka fokoni ma kufole nunu koni na moto la ukoni sira or na doro ukoni unyeshi pulsila ka koni ka moto maka muguchi koni damine mi yere konna aira la ka foko mo koni ma bone ani na nga pulsila ka mafla ulu koni sebe koro jogina munu koni taraka ukundani u ye femi karo kafo laptan sokani abe fo mi ma ko l'hôpital somine dolo de moptini obe moptika olu feno ama fo alaka no yake mo jokino ni alaka nga jamana basike alibi amita masina ka feno kasangani tenendo temene afrika lo kile muga ani konoto hakuna fonyo koni ndila femi karo kafo nyogoni la jado koni kele ko fe masina ka olu feno ayirala ka fo sefa wari miliyari nani boyanko ore koni mbina ta ka do femi karo kafo masina ere dugu konna uni abrusi kono dugu do ko nani ubetalike ko kiri bozo fo kata se konkuru aleni tuara dugu konna ma ni wari kasabi koni mina ta ka abada gulo koni de koni glanka nye kosobe baro koni mina nundu atina me femi karo kafo ayere koni bara ko korma do wakati mo were l'agence du bassin fleuve Niger ni abe fumago ABFN aleni awari bo bayere koni banque mondiale kabini afrika lo kile muga ani shekin samba fla ani muga nani kuchala ka olu koni feno kabasion koni glolendo kabini o wakati la femi ka sangani ni yoro marabulo meteo barakala koni kanya foli ani ayoro marabulo koni meteo mauka la seli koni wi ayira ka foko ni mime ka ke kuchala ala tena me abena jamana fanta o bela len koni la soro o te dowere femi kabasion no koni miga ayira ka foko somya yere koni to manja tuguni o kama femi karo ka fo u koni femi la jeli kamiji ore demsen nakauka ukoni la tanga min koni mseke ni tulu koni ndoliye ununa wala saka siku kashimura bana ani unanyo kona chamama amta banka sika olu feno lakana balia koni nyonyelendo ikosobe maube tunu tuko amina ube faka uchugo ya kele na miyere koni kama dugu sige bago bora kafo kolu koni mina ukani sogo ya yira utina nyama lame utina fama lame uko meboka ugadusu makasa ya yira wala safere koni meseka soro ala chugo mnani anko mako désobéissance civile kasangani taratado temeneni ukoni tunyo kunungo avelika lukli bisaba yenege kayeta ani fla wakati olu koni na feme karo kafo polisi la ka ukoni na ani fintigila ka ukoni willa kataka feme karo kafo sirati gale min koni kundu feme karo kafo yoro marabulo sikiba ko fe kata o barrière nunu koni be wuli ka boy no peu ne manunu koni kunkete kasira koni tike gun were la keregrene la kana baliambe uga marabulo konna la ina fo keregrene la songo bia alini piru yere dugu konna la nga feme kasangani fintigla ka koni takali kasira nunu koni daele tuguni doko gelen koni kele ko fe mokote do wa mokote bo we ayira ka fo ko la ine koni tunka ngake ka jamana fnye mawde koni weli wala sa ugo seka unyeshi nindi kuima kasika akele ka buinonga ukoni tisika ke disira tike koni ku ote fere koni ola amba fo alaga basigini lakana koni sabati femi karo ka fo bakasi dugu konna la ani mali fanta an nani bala jaralin fe kasangani afrika lo kile muga ani shekin temene samba fla ani muga ani nani karido koni taraka ke journée ye domi koni taraka nyeshi sebe koroni ale koni be kita region konna ka femi karo ka fo kamarabolo yere koni lasania min koni laini ngania taraka bo adugu koni shifina ka ulu konna interscolaire de basketball ni o koni basketi tournament koni to meka ke femi karo ka fo la kolso ni nyon che krekere la sambla nyono barweli aleni segu o baraw koni kun chera femi avril kalo klimuga ani shekin temeni segu ka olu koni feeno femi karo ka fo ni nyonda koni ukumu konna la sa la kolso bla nyono baraweli ani segu la kolso bla jiralen koni tumbe akeneka nga femi nyinata jonjo tabaka yere koni kara segu region di avril kalo kile mugan shigin samba fla ani mugan ani nani okera ka interpastoral 200 koni kuncheli bara olu koni mi yere koni okumu konnala awita fo demsen naka ma keme sababo yanko munu koni mi bo parwa su konnala sandugu konnala kengela temisa alini sukura nata sigi kun yere koni te do were ko
e min kɔni ye kisito teri ye k'i ka bero fili i ka tɔgɔba o kɔni ye bibulu kɔni kɔnɔ kuma ye o de kɔni kun ye u ka ɲina kɔni sigi kun ye min yɛrɛ kɔni kɛnɛ ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ Mali évêque kɔni ka nɔnabila kun bɛ ni o kɔni ye Monseigneur Jean de Dieu Dambélé. Championnat national de basketball ɲinata baro kɔni kun cɛra dɔgɔkun furancɛ kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛlakaw olu de ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Stade Malien ale kɔni sebagaya sɔrɔ ni kuru 90 ye ka sɔrɔ fɛn min US Face ale kɔni ye kuru 62 don o la ɲinata kɔni sebagaya sɔrɔbaga kɔni kɛra Stade Malien ye. An ka jamana sena dolacilaw ka sanga ni tournoi UEFA Friendship Antalya 2024 ye kɔni min kɔni tun bɛ ka kɛ Turki ka olu fɛ yen nɔ an ka jamana sena dolacilaw olu kɔni ye sebagaya kɔni sɔrɔ Slovaquie kɔni kan min kɔni kɛra ni 4-0 o kɔni bi doni ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ match yɛrɛ kɔni senfɛ Ibrahima Jara ale kɔni ye kuru 2 don o kɔfɛ Mahamud Bari ale fana ye kuru 2 don min kɔni kɛra kuru 4 ye min donna an ka jamana kɔni fɛ Slovaquie jamana ale kɔni ta kɛra kanangolo ye o la an ka jamana ba Maliba ale kɔni kɛra ni tournoi kɔni sebagaya tabaga ye. Ameta ko kan kibaru la ni wagati na ameta Centrafrique ka olu fɛ yen olu ka jamana ɲɛma kɔrɔ ni o kɔni Bozize kɔni ni wagati na mandat d'arrêt kɔni dara ale kan fɛn min ka dɔn k'a fɔ u ka tribunal spécial min yɛrɛ kɔni parrainenen don ONU kɔni fɛ olu kɔni mandat d'arrêt international kɔni da u ka jamana ɲɛma kɔrɔ kɔni kan ni o kɔni François Bozize kɔni ye. Min da siga aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw la a ka mɛn sini ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ koma kɔnɔ.